Folini tanumbe ambulo kanyeshi horonya TV lajeli kebaga bela jelema malikono ani malikoka aw munu signo ni wati na ka nyamanda aw ka jabarani mandife ni oye horonya TV wala sa family be saka soro aw fe chuga mena aw ka bamanaka kuna fonina aw bismillah aw ka bamanaka kuna fonin keneka ka bi alamsama utukalo kileta ani kononton samba fla muwa ani kelen o mun bena muharam kalo kileta ma samba kelen kemenani ani binani saba amina munu kono kuma nyefo aw nyena bakuruba fola Kaben kunu arabama utukalo kileta ani shegi samba fla muwa ani kelen o koni bena ashura me ni oye islamaya ka sanyeleme ela Sheikh Umaru Seydou Coulibaly ay wajulu kene belebele nyenamaya bako jikroni balontan teremba sanfe mi se fe mamba chama ulutume kenen konnana o polenko utukalo kileta ani shegi samba fla muwa utukalo kileta ani shegi samba fla muwa ani kelen anga jamana nyama koro no Ibrahim Bokari Keita abe aleka fanga dafirli sankeli abe u dafali kufo ode hukumu konana malden chama olu koni uka jorna ko yira ode binake anga kuna foni yawla kuma bawye amana munu soroga farauka jamana kuna fona worawla ninga farajien fa wora ki barawka ambe olu kono kuma nyefo awnyana aw bismillah ko kura aw ka bamana kan kuna foni kana ka soni amena munu kono kuma wala awye Kaben kunu arabama utukalo kileta ani shegi samba fla muwa ani kelen o koni bena ashura doma ne mimbe islamaya sanyelema kufo ode hukumu konana jamia to ikmaludini karamogoba Seydina Sheikh Umaru Seydou Coulibaly El Farouk yani faruwa bo akadu belebele konana ninga akunda bako jigroni balontan teremba konana aye blasrali kan kerenkerelendi o jumas na yogo alebe nyefoli chama kanyola Dieu dona Allah subhanahu wa ta'ala ye dondo bunyani dondo wi ina fo kirawula aye kira do bunyani kira do yi waye ma do yere bunyani ma do yi o donu ye don bawye gukulu sanfe ni o don takalaje ashura do o mun be ben muharram kalo kilitama o ye o don ba nunu do kon ye dugukolo sanfe sabu Allah subhanahu wa ta'ala ye kuba chama ke aka jonyuma chama ye dugukolo sanfe ka beni dumba ima silame obi faranyanka ka ala fu ka ala barkada ala sona ikmadini islamiya ka fara uka bilibili kan donimba kangaran ka donimba kangara silamiya dine sira kan Seydina Sheikh Umaru Seydou Coulibaly Farouko ye wajulu kene bilibili nyenemaya bako jigoronin tulaci teren basanfe Bamako sigida duruna konnala kabe araba utikalo klitan ani shekima san 2021 nege kanyan fu sanga bisaba sani Farouko ka akunda bako jigoronin tulaci teren basanfe dakurunyen fla folikan aye o lase Allah subhanahu wa ta'ala ka joma ame ala fo ka barkada ka aw yere fo TV horonya barakelaw ani tele horonya yere ala ka barka do anawla ala ka naw jide ala ka naw wasa islam sangura mi nando na kono ala ka naw ka here sanyi ka naw ka wasa sanyi ni joro ina dugo de bine bulo kenyeshi jiema kenyeshi mali ni malien bema ka satan kenyeshi islameu ma kerengere nyana kun kenyeshi ikmadini islamiya tonde uma ka nyina ala bafe islam sangura ala ka nga here sanyi ala ka nga wasa sanyi ala ka nga kungorota sanyi ala ka nga jidi sanyi here bi sangura ngono ala ka bedi amma toro mena ye sangura ngono ya rabbi ala ka ala ya do ana beche ya rabbi ala ka bonyo di amma ala ka korota di amma ka dugo chaya ikmadini tonde unyi bananga bafo ni ya me nyogona doni bala talate inyogona doni batalate ko nyuma nga yila mana kuma indo akanga seka foya alhamdulillah Farouko la ka joka chesri
doma in kelen-kelen bɛɛ an y'a sɔrɔ a bɛ bonya Mali kɔnɔ yan ka kɔrɔ wa an y'a sɔrɔ cɛw cɛsiri la mais Ala sɔnna anw kelen k'a daminɛ an ye fɛn kɛ min ɲɔgɔn bɛ deli ka kɛ a la kɛ kɔ an nali ɲɛ a tun bɛ minɛ min kɔnɔ an nalen kɔfɛ a bilala minɛn kura kɔnɔ min ka bon kɔrɔlen ye minnu kun b'a la ka kɔrɔ dɔ fara u ka cɛsiri kan dɔ farala u ka cɛsiri kan minnu kun t'a la olu donn'a la mana doma ninnu bonya kɔrɔtara nka o ma kɛ fiyewu fo ikumadini silamiya ka kɔnɔnajɛya an'u ka kanu sɛbɛ-sɛbɛ ka tugu karamɔgɔ nɔfɛ o de la Ala sɔnna a ma k'an ka wulikajɔ in barika ka se ka nin kunnamaba in sɔrɔ alhamdulillah jamana ɲɛmaaw fana an bɛ u fo parce que ka nin doma ninnu bila baara ti k'a la wa a bɛ sara olu ka cɛsiri de bɛ se k'o kɛ mana maa o maa ye Ala ka bonyalen bonya hali ni ye kafiri ye i ye Ala ka bonyalen min bonya i b'o bonya ye diɲɛ na yan wa i b'o barika ye diɲɛ na wa Mali hali n'a y'a sɔrɔ silamɛ jamana tɛ tɔgɔ la silamɛw de ka ca ka tɛmɛ Mali diinɛ tɔ bɛɛ jama kan parce que a fɔra maliyɛn 100 o 100 95 walima 96 k'o bɛɛ lajɛlen ye silamɛ ye o tuma na hali n'a y'a sɔrɔ silamɛw tɛ tiɲɛ na silamɛya tɔgɔ b'u la wa u bɛ baara kɛ ni silamɛya tɔgɔ de ye o tuma na n'o sabatira kaban silamɛw ka donba o man ka kɛ dengɛrɛfɛ ko ye Mali kɔnɔ yan o don bɛɛ kan ka bonya et puis a don bɛɛ bonya kan ka jira sabu ko anw ka jamanaden fanba u bɛ taa sira min na o taa sira donba ye nin don ye o tuma ni faamaw y'o dɔn k'o kɛ u y'u ka kɛta kɛ wa n'o mun ni jamanadenw bɛn k'u kɛ jamanadenw sago ye o t'u ni jamanadenw fara abada o tuma na u ye nin baaraba min kɛ an bɛ u fo ka kɔɔlu ɲɛ fanga minnu tɛmɛna u y'a kɛ minnu bɛ yen bi fana u b'a kan mana minnu bɛ na ninnu fana kɔfɛ ni faamaw hakili tora Ala ka bonyalenw na jamana b'a bonya sɔrɔ olu yɛrɛ b'a bonya sɔrɔ wa o ye hɛrɛ ni bonya ni barika ye jamana ni jamanaden bɛɛ ma mana kuntala surunyala dakunɛ 2 min sɔrɔla o ye nin de ye sankura hɛrɛ Ala k'a d'an ma a bonya n'a barika Ala k'a kan bɛɛ ye a tɔɔrɔ Ala ka don an n'a cɛ sɔla Ala rasul Faruku ka kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ boyi Ala bɛnnen a n'a ka délégation sɔrɔla ka don sokɛw kɔnɔ ka u kunda Baku jikɔrɔnin ntolanci terrainba sanfɛ terrainba min ni a kɔni tun fara buna adamadenw na i n'a fɔ dakɔnɔɲi minnu bɛɛ lajɛlen nakun ye kelen ye ka se ka na Alahu subhanahu wa ta'ala ka donba bonyalen bonya i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a jaw ye cogoya min na Jamiyatu Ikumadini karamɔgɔba Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulibali ni ye sani a ka bɔ a ka duba in kɔnɔ ni ka a kunda Bakɔ jikɔrɔnin balontan terrainba kan nka o kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulibali gardiw y'a sɛnsɛn ni ka Bakɔ jikɔrɔnin balontan terrainba mangɛn Ela Sheikh Umaru Seydou Kulibali jamakulu caman k'u sigilen don ni ka Faruku makɔnɔ ye walasa a ka se ka hali bi ka u bilasira cogoya min na Masara Mani ka diinɛ tiɲɛ hakika ɲɛfɔliw la o de ye hukumu kɔnɔna na Ela Sheikh Umaru Seydou Kulibali a selen kɛnɛ kɔnɔna na o juma sinayogo ale ye kuma barani tɛngu an ka mɔgɔbaw la minnu bɔra Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka na Ashura ɲɛnamaya an karamɔgɔba fɛ ni o ye Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulibali El Faruki ye olu ka seereya kumakan ne ni aw an ka ɲamada o jɔw fɛ Araba uti kalo tile 18 san 2021 o fɛnɛ bɛnna Muharam kalo tile 9 ma san 1443 a Ala sɔnna Ashura ɲɛnɛmayara diɲɛ kuru kara kɔni kɔnɔna la silamɛw fɛ cogo min ka Alahu subhanahu wa ta'ala ka don bonyalen bonya Ala sɔnna Ikumadini Islamiya ale min fɛnɛ ye silamɛ jɛkuluba ye u ma to kɔ wele tun bilalen don bɛɛ ma Baku jikɔrɔnin ntolanci terrainba sanfɛ wa silamɛw ye wele jaabi cɛw ani musow la denmisɛnw ani maakɔrɔw kɔni na Baku jikɔrɔnin ntolanci terrainba kɔni minɛra k'a fa i n'a fɔ lahara bolon kɔnɔ la Faruku kɛlen kɔfɛ du kɔnɔna la ka foli ɲɛsin bɛɛ ma a donna ka sokɛw kɔnɔ u y'a sɛnsɛn dɔɔni ka kunda ne a ye Baku jikɔrɔnin ntolanci terrainba o sanfɛ nɛgɛ kaɲa fu sanga 40 o bɛnna Faruku don waati ma Baku jikɔrɔnin ntolanci terrainba sanfɛ maaw sewale maaw nisɔnjalen maaw fari foninen u kɔni ye Faruku n'a ka délégation kɔni kunbɛn o waati kolen in na Faruku la
bɛnnen a nisɔndiyalen ni a munyamunyalen ka fara a ka délégation kan u jiginna ka bɔ sokɛw kɔnɔ ka maaw fu kelen kelen a bɛ maaw fu cogo min u bɛ maaw fu o cogo la u bɛ foli kɛ ɲɔgɔn na cogo min na foli bɛ kɛ o cogoya la fo ka taa Faruku yɛlɛ podium sanfɛ podium min ni podium tɔw fana tɛ kelen ye podium min bɛ silamɛya kɔrɔta ka o fana yira buna adamadenw na Faruku n'a ka délégation kelen jɔlen kɔfɛ podium sanfɛ silamɛya jɔnjɔnba ni o ye imu ye o kalanna o kalannen kɔfɛ ka bɔ yen Faruku y'a sigi kiraw ani nabi ɲumanw olu kɔni sigiyɔrɔ la sani kuma ka di Faruku ma kumala caman olu kɔni kumara a ka golokansigi selikɛnɛ Sheikh Umar Seydou Kulibali ale ye dakuruɲɛ 2 fɔ kuma daminɛna karamɔgɔba furula walima dɔ ye n'o ye Alhaji Sheikh Umar Seydou Kulibali El Farouk hayatullahi fi diina ala ka kabako a diinɛ kɔnɔ o kɔfɛ an b'an ka kɛnɛ naaba bɛɛ lajɛlen fo cɛ ani muso denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba o kɔfɛ an b'an ka kɛnɛ maaba bɛɛ lajɛlen fo an ka dugutigiw ani an ka alimamiw ani an ka wajulikɛlaw o kɔfɛ an b'an ka dunabaw fo mun sɔnna ka bɔ dugu ni dugu jamana ni jamana sigida ni sigida kun foyi t'a la kun foyi na ala ka bonya ne bonya ala ka sigi sara bɛɛ alijinɛ la o la ne ba ye su in na an bɛ su ba la n'o ye Asura sankunbɛ kɛnɛ a k'a dɔn ne ba de ala ye bonya caman kɛ ka bɛn Asura ma kabini tɔgɔ jaabibaw la ani kamanagan wuluw la ani halakiliw la o tɔgɔ jaabibaw dɔ ye ala ye Ayuba ka bana kɛnɛya ka bɛn Asura dɔ de ma a kɛlen kɔfɛ ka waati jan kɛ bana min na ala sɔnna Asura dɔ de la ala y'a ka bana kɛnɛya o la ala ka kɛ Asura kama ala ka yɛrɛ ka bana kɛnɛw kɛnɛ o kamanagan wuli dɔ ye ala ye Yunusa bɔ jɛgɛ kɔnɔ k'a ka kamanagan kɔnɔ jɛgɛ kɔnɔ ji kɔnɔ o la ala k'a kɛ Asura bonya kama ala ka yɛrɛ bɔ an ka kamanagan ko la o halakili dɔ ye a ye Firawuna halaki mɛri gosi ji la ka Musa ni Bani Israilakaw gosi ka bɔ a tɔɔrɔ ma o la ala k'a kɛ Asura kama ala k'an yɛrɛ kisi ka bɔ an jugu tɔɔrɔ ma ala k'an jugu ta tiɲɛ o la ne badenw ni bonyaba nin bɛɛ fɔlen kɔfɛ an b'an tɔ to Asura bonyanni na a k'a dɔn nin bɛɛ sababu ɲuman ye an karamɔgɔba de n'i y'a mɛn jɔnni kunna de i b'a fɔ sababu ɲuman an karamɔgɔba de kɛra an ka sababu ye n'i y'a mɛn an ma jɔnni yɔrɔ in na ka Asura bonya fɔ a sababu ye ale ka cɛsiri n'a ka jija de ale ka cɛsiri n'a ka jija sababuya de y'a to ala ka diinɛ dɔnbaw bɛɛ taara kɛnɛ kan k'a bɔ su dugufin na k'a kɛ tile ka tile o dɔ ye i b'a fɔ an filɛ Asura min na o dɔ ye mawuludu natɔ filɛ o dɔ ye sanayɛlɛ o dɔ ye Laylatul Qadri o la an tɛ bɔ kuma la f'an ka dugawu de k'a essayer ka dugawu ɲini a fɛ sijani kɛnɛ la o ɲuman bɛ ala bolo ala k'o d'an ma ala ka to in t'an ye ala ka yiriwa ala ka sankura hɛrɛ d'an ma ala k'an kisi sankura tɔɔrɔ ma to bɔ ka sɔli ala rasul o kɔfɛ maaba caman fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan minnu bɛɛ lajɛlen ye u ka nisɔndiya yira ani ka wele bila Mali denw ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ faso Mali bi gɛlɛya min kɔnɔ o bi se ban cogoya min na nin baara ninnu bɛɛ kɔfɛ sa Faruku yɛrɛ sɔrɔla ka kuma ta a se ye min ye Alahu subahanahu wa taala ka diinɛ lase la a ye o lase Alahu subahanahu wa taala ka jɔnw ma o kɔfɛ maaw wulila ka u jɔ k'u tɛgɛ diya dalibama ye ka Ala wele a ginoli tɔgɔw la ka Ala wele a tɔgɔ daŋɛnɛmayalenw na Faruku sɔrɔla k'a sigi ka duwawu labanw kala ka bɛn nɛgɛ kaɲa 3 sanga 30 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko ma ka sɔrɔ ka nin wajulu kɛnɛ belebele in kuncɛ an bɛ duwawu de kɛ Ala ka Asura caman yira an na hali bi an bɛ to Bakɔ Jikɔrɔni balontan terrainba kɔnɔna na Seydina Sheikh Umar Seydou Kulibali El Farouk a bisimilalen jama fɛ ne ka fara Jamiyatu Ikmadin tɔndon kan ani kan ɲɔgɔn caman minnu bɔra Bamako a n'a tɛnkuduguw la Alhaji Sheikh Umar Seydou Kulibali kuma dira a ma Faruku a ye bilasirali kan kɛrɛnkɛrɛnnenya a ye silamɛw lafayida ye hali bi masala mani ka diinɛ an bɛ se ka a bonyaw minɛ ni ka baara kɛ n'a ye cogoya min na bonya minnu b'a la an ka se ka olu dɔn ka se ka a ɲɛnamaya i n'a fɔ a ka kan cogoya min na walasa diɲɛ bonya ani lahara hɛrɛ an bɛ se ka o sɔrɔ cogoya min na hali bi o jama sinayogo an ka ale ka
ka jaw lajɛ. Jamakuluba ka kɛɲɛ kɛ ni Ashura munya ani a nisɔndiya ni Ala fo ni Ala barikada ye. U kɔni tun b'a la ka Faruku makɔnɔ Bako jikɔrɔni ntolanci tɛrɛnba sanfɛ fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ fu sanga 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma. Faruku ka ɲi ka kɔnɔ sabu ale tɛna maa ni dungo fɔ a ye Ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ la. Nɛgɛ kanɲɛ fu sanga 30 selen waati min na Faruku donna Bako jikɔrɔni ntolanci tɛrɛnba kɔnɔ. A bisimilalen kɔfɛ silamɛw fɛ ni nisɔndiya ani farifoni ye Faruku y'a sigi kiraw ani nabi ɲumanw sigiyɔrɔ la. A kelen kɔfɛ ka bɛɛ lamɛn kelen kelen, bɛɛ kelen kɔfɛ k'a fu k'a wali ɲuman dɔn a ka cɛsiri ni a ka wulikajɔ la. A ye kuma ta kuma minnu kɔnɔna la a ma foyi fɔ jɔnw ye ni tiɲɛ yɛrɛ tɛ ani ka Ala ka jɔnw wele ka na Ala ka diinɛ kɔrɔ tali ma. Moro Ala ka bonyelenw bonyeli Korane ko yɛrɛ de ye dusukun ka Ala ɲɛ siranya ye. Ka tala fɔ baw mun de. Karima fam. Ne famu yamaru. Moro. Kulubali. An bɛ Ashura de la. An b'o la. Ashura min ni Ala y'a bonye. Kɛra ten. Ka kusɔmadiya caman d'a ma. Ka tala fewu. Wa y'o ma Ashura bonye. Naam. A ma daminɛ Muhamadu tile la dɛ. Abada. Kisi nama b'a ma. Wasalim. Depuis kira Muhamadu man na. Wala. Ashura bi bonye. Allahu akbar. Dugukolo kan. Naam. Depuis kira mɛ ci. Depuis a mɛ kɛ kira ye. O y'a sɔrɔ Ashura bi bonye. A da ma kelen-kelen Faruku. Moro. Wala baw mun de. Kiraw y'a bonye. Kɛra ten. Kira tɛmɛnenw. Tiɲɛ don. Nabi ɲumanw y'a bonye. Naam. Nabi ɲuman dɛmɛnenw. Min sabatira an ka sebe in fɛ bɛɛ la. A bɛɛ. Karima faamu. A bɛ faamu. Moro. Naam. Muhamadu Mustafa nalen. Wala. Kira yɛrɛ y'a bonye. Kɛnɛ kan. K'a bonye sabati. Ka tala fɔ yamaru. A ye kuma caman ba fɔ a kan. A kɛra ten. N'i y'an ka kitabuw lajɛ. Naam. Hali ni kuma ninnu bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. Fɔ ɲɔgɔn kɔ kɔrɔ ye di. Dɔ bɛ bonya dɔ fɔ a la. Dɔ fana bɛ bonya wɛrɛ fɔ. Dɔ fana bɛ bonya wɛrɛ fɔ. Min ni min ti kelen ye. Nka a bɛɛ ye Ashura bonya ye. A n'a kɔrɔta ye. Kira ka kumaw n'a kisi nama b'a ma. Moro. Su in na ye suba ye. O don baw mun de. Ala ye min bonya k'a bonya fɔ an ye. Kɛra ten Faruku. Kiraw nɛɛ kan. Dama kelen-kelen. A n'a ka maabaw nɛɛ kan. O sumana ni anw kɛlen ye k'an yɛrɛ sɔrɔ Ashura bonyali kɛnɛ kan. Naam. An k'a dɔn o ye kusamandiya de ye. O don. Ala bolo ka di an ma. Kusamandiya mun ni dan foyi tɛ a bonya na. Ka tala fɔ Faruku. Sabu. Naam. Molo fɛn min ka bon i bolo. O kɛ fɛn bonyalen ye. O bɛ bonya i bolo. N'a yɛrɛ bonya de. Siga t'a la ni tiɲɛ ye. K'a fɔ an bɛ Ala ka dɔnbaaw bonya. A ye Faruku lamɛn. Ni bonya bɛ sɔrɔ a la nin valeur in b'a la. A wala. Moro. Naam. Ne ko hali n'an ye kuranɛ datugu. K'a Hadisa datugu. Naam. K'a lajɛ adamadenya hakili ɲuman na. An b'o dalilu ye kɛnɛ kan. K'a sɔrɔ kuranɛ tɛ Hadisa tɛ. A walala baw mun de. Moro. Dama kelen-kelen. Maa o maa ka bon i bolo diɲɛ kɔnɔ. Naam. N'i b'a fɔ karisa ye n kɛ maaba ye. Walahi. Ni bonya in sen b'i kɔnɔ tigi. N'i y'a dɔn ko fɛn o fɛn ka bon o tigi bolo. Naam. O bɛ bonya i yɛrɛ bolo. I b'i kɔlɔsi a la siga t'a la. Fewu. Moro. Kɛnɛ kan. Maa o maa ka bon i bolo diɲɛ kɔnɔ. Wala. N'i y'o kɛ fɛnba ye. Talahi. I t'o dɔgɔya abada. T'a dɔgɔya fewu. Maa min ka bon i bolo. Ni tiɲɛ ye. Maa min ka bon i bolo. O ka bonyalen. O bɛ bonya e bolo. Siga t'a la Faruku. O tuma na anw ne ko an dan bɛ Ala la. Wala. Moro. An bɛ siran Ala ɲɛ. Naam. Ala bonya bɛ anw yɔrɔ. O la ni anw y'a mɛn ko nin ye Ala ka bonyalen ye. Hali n'o bonya bɛ fɔ anw ye. Anw bɛ dɛsɛ k'o bonya wa. A y'a bada. Moro. I yɛrɛ k'a lajɛ. Siga t'a la fewu. Sadira bɛ sigi min na bonya n'a kusamandiya. Wala baw mun de. N'i yɛ kɛ o dɔ de jira o la. Siga t'a la Faruku. Hakili la taara n'a ye k'a faamu. A bɛ faamu. Moro a yelen n'a faamuni. Naam. A yelen n'a faamunen de kɔfɛ. O de y'an sigi yan su in na. Siga t'a la kɛra ten. An bɛɛ lajɛlen. Ni min nin kura ye dɔrɔn. Wala. Hun ka di ko ye nka ni minɛ ka fara a kan. O fɛnɛ ka di ni hun ye. Faruku. Wulibali don. Kɛnɛ kan. Anw ye Ashura bonya dɔn. An ye Ala ka bonyalenw bonya dɔn. Wa Ala ka bonyalenw hɔrɔma n'u barika. An y'o dɔn. O de kama an sigira yan su in na. Siga t'a la fɔ yamaru. Moro. Allahu akbar. Nka nin bɛ f'i ye. K'i jidi de bonya na.
moro o ye adamadenya jala de i y'a dɔn ko maa o maa ka bon i bolo walima maa o maa ka bon i bolo i t'o ka bonyalen dɔgɔya abada ala ba min ni anw ko an dan b'a la an bɛ siran ɲɛ an sɔn b'a ye o ala ka bonyalen moro hali n'o bonya bɛ fɔ anw ye anw bɛ dɛsɛ k'o bonya wa moro wa ala y'a ka bɔ a la maa baya yɛrɛ jala ka bɔ a la i fa so kɔnɔ n y'a f'i ye siɲɛ caman k'a dɔn ko nin ka di ne fa ye nin ka bon ne fa bolo walahi ni fa bonya b'i yɔrɔ i da b'i fa la fɛn o fɛn ka bon a bolo k'alahi o bɛ bonya e yɛrɛ bolo Mulibali tɛ moro o tuma na e fa ye fɛn min bonya e y'a dɔn ne masa ni ne ka bon a bolo ni ne ka d'a ye o kama e y'o bonya k'o diya i yɛrɛ ye o b'i bonya i fa bolo wa o b'i dɔgɔya bolo de moro b'i bonya bolo de dɛ o tuma na i bɛ ala yɛrɛ de ta k'a bila o minɛn kelen kɔnɔ ala ka jɔn de jɔn jaasilen moro n'i bɛ fɛ ka ala ka bonya sɔrɔ i bɛ fɛ ka surunya ala la o sɔrɔ sira telima o de ye ala ka bonyalenw bonyali k'a dɔn nin fɛn in ka bon ala bolo nin fɛn ye ala ka fɛnba ye e k'o bonya ni ala ka bonya n'a ye moro k'o hɔrɔnma tanga ni ala ka tangala ye o de bɛ e yɛrɛ bonya ala bolo k'i surunya ala la k'i kɛ ka ala ka bonya sɔrɔ tarima fam o de la kuranɛ b'a fɔ an ye zalika wa man yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub ala ko a b'o cogo de la ale ala ka fɛn baw ale ala ka fɛn jiralenw ale ala ka fɛn bonyalenw olu bonyali de k'o yɛrɛ de ye dusukun ka ala ɲɛsiranɲɛ tarima fam moro o kɔrɔ bi faamu n'i y'a mɛn an ka Asura bonya fɛn dɔ y'o kɔn o ye jumɛn ye ala danaya ala ɲɛsiranya ala bonyani o de sɔrɔlen kɔfɛ Asura bonya bɛ na n'o tɛ maa min dan tɛ ala la Asura ko kuma bɛ fɔ ye wa maa min tɛ siran ala ɲɛ Asura ko kuma bɛ fɔ ye wa ala ni silamɛya bonya tɛ maa min yɔrɔ Asura bonya bɛ se ka ye o tigi yɔrɔ wa moro o sɔrɔla k'a fɔ an bɛ nin don in bonya ala ka donba don an bɛ nin don in hɔrɔnma tanga ala ka don bonyalen don min y'o kɔn o de ye ala danaya ala ɲɛsiranya ani ala yɛrɛ bonyani karima fam o tuma na n'i ye nin kɛnɛ ninnu kan a bɛ ala danaya de jira ani ala ɲɛsiranya ani ala bonya e yɔrɔ o de kɔfɛ nin kɛnɛ ninnu bɛ bonya i bolo i b'i ye a kan o la an bɛ dugawu de kɛ ala ɲɛsiranya bonya ya Rabbi ala ka birifini biri an bɛɛ lajɛlen kan Faruku ka kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen waati min na a y'a ɲini maaw fɛ nɛgɛ kaɲa 3 sanga 30 an ka wuli k'an jɔ ka daliba ma deli ala bi se sankura hɛrɛ ka o di an ma cogo min na ani ala bi se don ani sankura tɔɔrɔ na masibaw cɛ cogoya min na o kɔfɛ duwawu kolo gɛlɛnw kɛra ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kuncɛ an bɛ duwawu de kɛ ala ka sangɛrɛ yira an na ni tun ye kunu araba ye ka bɛn utukalo tile 18 ma san 2021 Jamiyatu Igmadini karamɔgɔba Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouk a ye wajulu kɛnɛ belebele min ɲɛnamaya ba kɔ jikɔrɔni balontan tɛrɛnba kɔnɔna na ni alisilamɛw ye fo ka taa se an ka mɔgɔbaw minnu bɔra Bamako a n'a tɛnkundugu la fo ka taa se Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan na mun nana ni Asura ɲɛnamaya an karamɔgɔba fɛ n'o ye Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouk ye hali bi an bɛ dugawu de kɛ Asura caman a bɛ Masa Rahamani bolo ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la o bɔlen kɔ an bɛ to an ka jamana ka kunnafoniyaw kɔnɔna na anw bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ i n'a fɔ an ye a ɲɛfɔ aw n'aw cogoya min na utukalo tile 18 san 2020 utukalo tile 18 san 2021 an ka jamana ɲamakɔrɔ Elhaji Ibrahim Bokari Keita a bɛ ale ka fanga dafirili san 1 ko fɔ o de ye hukumu kɔnɔna na malidenw caman olu kɔni u ka jɔrɔna ko yira jamana ka lahalayaw la
ka taa se ni dafangatafiri ma fo ka taa se bi donya ma yalima lahala jumɛn de kɛra yɛlɛma jumɛn de kɛra jamana in kɔnɔna na min bɛ se ka kɛ sababu ye malidenw bɛ se ka u hakili sigi cogoya min na maa caman olu kɔni jɔlen don hali bi jamana in lahalaya kɛcogoyaw la o jama sinayogo ale bɛ ɲɛfɔli caman kan ye hɔrɔnya TV tɔgɔ la. San kelen coup d'état kɛlen kɔfɛ Bamako Mali faabadenw kɔni jɔrɔlen don min kɛra Kabul Afghanistan jamana kɔnɔna la o ɲɔgɔnna kelen fɛnɛ kana kɛ an bi waati min na iko bi o ye jumɛn ye ni Afghanistan événement yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ jateminɛw ani dusukun kami kɔni bɛ fasodenw na ni o ye Mali jamanadenw ye san kelen coup d'état tɛmɛnen kɔfɛ Faransi jamana filɛ ka lase kɛ k'a fɔ u bin'u ka kɛlɛkɛcɛw fɛnɛ kɔni nata ka bɔ faso Mali kɔnɔna la sani sankura daminɛw kɔni cɛ ka maaw hakili lajigi an bi waati min na iko bi talibanw olu kɛlen filɛ k'u profiter l'américainw ka kɛlɛkɛcɛw tagalen fɛ ka na Afghanistan jamana kɛ u ta ye san 2013 Faransi kɛlɛkɛcɛw kɔni tun ye wulikajɔba kɛ ka se ka dangari kɛ banbaci wale tigilamaw ka ɲɛtaga la olu minnu bala ka faso Mali kaɲangalanka bɛɛ lajɛlen kɛ u ta ye ani a cɛmancɛ o waati la fa a tun bi u kɔnɔ u bina don Bamako Mali faaba o kɔnɔna la san 8 tɛmɛnen kɔfɛ Faransi jamana ye ŋaniya ta k'a fɔ u ka kɛlɛkɛcɛ dagayɔrɔ minnu bɛ Kidal, Tessali, Tombouctou u bino o yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni datugu. Faransi jamana kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ farafina cɛncɛn kan jamanaw sanfɛ u bi taa se kɛlɛkɛcɛ maa 500 ani maa 100 la nka Faransi y'a yira k'a fɔ maa 2,000 ani 500 ka taa se maa 3,000 ma olu dɔrɔn de bina to marabolo kofɔlen kɔni kɔnɔna la yali ni Faransi kɛlɛkɛcɛ ninnu kɔni dɔgɔyara o tɛna kɛ sababu ye u bi taa ka bɔ yɔrɔ min na o ka di banbaci wale tigilamaw ma wa ka sabu kɛ marabolo jamana kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Burkina Faso Mali ani a tɔw olu kɔni fanga ti olu la ka nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni sɛbɛkɔrɔ kɛ u ta ye ka sabu kɛ an yɛrɛ ka lahalayaw olu kɔni ye maa dɔ bɛ yen a tɔgɔ Mohamed Diko a si bɛ san 24 na a bi Mali ale kɔni médecine ni o ye docteurw ka kalankɛ yɔrɔ ye o y'a yira k'a fɔ san o san dɔ kɔni b'a la ka fara tiɲɛni kɔni kan ni Faransi kɛlɛkɛcɛw kɔni tɛ ani a dɛmɛba jɛkulu Gawo misaliyala o bɛ di banbaci wale tigilamaw ma miniti 30 dɔrɔn kɔnɔna la ka sabu kɛ n'i y'a ye duguba ninnu bi Mali bolo bi o kun ye k'a fɔ Faransi kɛlɛkɛcɛw diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies kɛlɛkɛcɛw ani an dɛmɛba gɛrɛw olu de kɛn bɛ k'u fanga fara an ta kan n'i ye faso Mali yɛrɛ gɛlɛya in kɔni ta k'a lajɛ a daminɛla ni rebelliw de ye o kɔfɛ banbaci wale tigilamaw nara kana u sen don u la k'a daminɛ jamana kaɲangalanfan kana cɛmancɛ ka taa fo worodugu yanfan fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ yɛrɛdamakɛlɛw fɛnɛ nara kana u sen don o la o ko in kɔni kɛra sababu ye ka jamana bisi basa kosɛbɛ o ko kelen de walankatala ka taa Burkina Faso Niger ninnu bɛɛ ye faso Mali kɛrɛfɛ jamanaw ye o banbaci wale kulu ninnu bɛɛ kɔni tɛgɛ bi ɲɔgɔn bolo Al-Qaïda maaw ani État islamique maaw politiki maa dɔ min tɔgɔ Baba Dakono ale kɔni y'a yira k'a fɔ Mali ta ani Afghanistan ta danfaraba kɔni bi u ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ ko yɛrɛ taabolo olu kɔni ye o cogo kelen don sigikafɔw olu ka ɲi ka caya ni waati in kɔni na bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ hali banbaci wale tigilama minnu filɛ nin ye ka sabu kɛ a maa fanba dɔw yɛrɛ ye Malidenw kɔni ye hakilinaw ma fale a ko ma bɔ da min na sigi ka kɛ ka bolonɔbila sɛbɛ dɔ kɛ cogo min Malidenw bi se lafiya ten jateminɛw y'a yira k'a fɔ Mali jamanadenw ani u dɛmɛbaw kɔni ye sigikafɔ ɲini kabini waati jan cogo min ka se ka bɔ ni kɔlɔlɔ in kɔni kɔnɔna la finitigi minnu bi fanga la bi o ye olu yɛrɛ fɛla ko ba ye nka ŋunukan dɔw y'a yira k'a fɔ Faransi kɛn bɛ k'i kɔ da o sigikafɔba in na o ti kalo tile 18 san 2020 Ibrim Boubacar Keïta ka fanga dafirila kalo caman wulikajɔ
ba o kɔfɛ finitigiw nara kana a ko tɔ bɛɛ lajɛlen kɔni dafa. Mali faso dankɔrɔba bi Colonel Assimi Goïta a ye layidu di k'a fɔ kalafili baaraw bɛɛ bi kɛ février kalo san 2022 o kɔfɛ a bi fanga di a tigiw kɔni ma ni min kɔni sera ka sebaaya sɔrɔ tarata o min bɛnna uti kalo tile 17 ma Mali jabaranisoba sanfɛ ka kɛɲɛ ni coup d'état san 1 nisɔndiyaw n'o ye a anniversaire ye a kɔni y'a yira k'a fɔ waati sera malidenw bɛɛ lajɛlen kɔni ka u tɛgɛ di ɲama. Colonel Assimi Goïta a ye vice-présidenya kɛ o kɔfɛ mai kalo san 2021 a nara bandaw ni Moctar Ouaru fana galon ka bɔ yen k'a dankɔrɔbasigi masaya sigiyɔrɔ kan. Nin waati in kɔni na bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔlen don Mali furancɛla fanga marabaw la. Gɛlɛya dɔw kɔni bɛ yen wa u fana ye dɔw kɛ. Nin ye dɔw fana ka kuma ye. An bi waati min na i ko bi. An bɛ dugawu de kɛ hali bi Ala ka basigi nati an faso Maliba kɔnɔna na. Ala ka malidenw da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ bɛɛ ni kelenya Ala ka o sabati Maliba in kɔnɔna na. O de fana bɛ an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. O juma Sinayogo ale sera ka jaa minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi alamisa ma o tukalo tile 19 san 2021 ne ni aw an ka ɲamada o jaw fɛ. Pakistan jamana ye min ni Afghanistan jamana kɔni bi baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Pakistan minisiri min ɲɛsin bɛ Pakistan jamana ani jamana gɛrɛw cɛ taama ma ni Pakistan yɛrɛ lasigiden don nansarala jɛkuluba Union Européenne kɔnɔna la a ye kɔrɔfɔ bɔ ka bi a y'a yira k'a fɔ ɲininkali minnu b'a la ka kɛ ani ŋunuŋunukan minnu b'a la k'a yira k'a fɔ olu b'a la ka talibanw dɛmɛ. Kuma in kɔni ti tiɲɛ wa Pakistan tala ka musaka foyi kɔni di talibanw olu kɔni ma. Maa kofɔlen yɛrɛ tɔgɔ Zahir Zanjoua a y'a yira nin waati na hali bi k'a fɔ maa kelen foyi tɛ yen olu bi dɛmɛ ta k'a ɲɛsin min ma Afghanistan jamana kɔnɔna la. Talibanw ni u ka fanfɛla don olu mako bɛ min na dɔrɔn o de ye ka Afghanistan jamana yɛrɛ dɛmɛ. Nka a ye wele bila Afghanistan ka den bɛɛ lajɛlen ma u k'u tɛgɛ di ɲama ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka sigi ka fɔ caya cogo min jamana ka lakana jamana ka yiriwa bada o bi se sabati cogoya min kɔni na. Ni maa kofɔlen min kɔni filɛ nin ye ambassadeur Pakistan jamana tɔgɔ la nansarala jɛkuluba Union Européenne kɔnɔna la a y'a ka kɔrɔfɔw bɛɛ kuncɛli kɛ min ye o de ye k'a fɔ olu ka lasigiden so min ni o bi Afghanistan o bi baara la hali sisan wa ni maa minnu kɔni ka dɛmɛ ɲinita sera u ma u bi u se kɛ o tigilama ninnu kɔni ye. An bi to Afghanistan jamana kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ ka Afghanistan ko kɛ u kunna ko ye nin waati in na. Talibanw olu minnu kɛn bɛ bi ka jamana minɛ u kɔni bi fɛ ka maaw kɔni dusukun salo ka kɛ u ta ye. Nka Afghanistan jamanaden minnu ma sɔn ka boli fiyewu olu kɔni y'a yira k'a fɔ min bɛ u da la o kɔni tɛ u dusukun na. Afghanistan talibanw y'a yira k'a fɔ u bɛ fɛ k'u janto buna adamaden hakɛ bɛɛ lajɛlen kɔni na. Occident ni o ye nansaraw ye olu kɔni b'a la k'u ka maaw kɔni cɛ su ani tile ka bɔ Afghanistan jamana kɔnɔna la. Dɔw y'a yira k'a fɔ sani talibanw ka don Afghanistan jamana kɔnɔna la u tun jɔrɔlen don nka kabini u donna dondo bɔlen kɔfɛ a la ka tile 2 tɛmɛ Afghanistan talibanw b'a la ka u da kɔni yɛlɛ mɔgɔw ye nin waati in kɔni na. U bɛ kuma minnu fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye kuma taarɛmaw kɔni ye wa kabini u fana nara ni ma baga u kɔni ma fiyewu u tatala ka se maa kɔni ma nin waati in kɔni na. Gɛlɛyaw kɔni bɛ ka sabu kɛ cakɛ bondabaw olu bɛɛ lajɛlen da suwalen don warisow olu datugunen don suguw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen datugunen don nin waati in kɔni na. Dɔw y'a yira k'a fɔ buna adamadenya kɔni ka gɛlɛ an bi waati min na i ko bi Occident olu tun jɔrɔlen don ko minnu na. Dɔw y'a yira k'a fɔ o jɔrɔnanko yɛrɛ fana tun bɛ olu la Kabul nin waati in kɔni na. Ɲininkali tɔ min kɛra yali
Afghanistan Taliban bɛ ka mun de kɛ yali u bɛ fɛ ka jamanadenw dusukun de minɛ fɔlɔ wa ka sɔrɔ ka u ni degun walima u yɛrɛ yɛlɛmara kosɛbɛ nin ye ɲininkaliw ye minnu bɛɛ lajɛlen kɔni bala ka kɛ nka an bi waati min na iko bi bɛɛ kɔni sigilen don ka Talibanw lajɛ u bɛna fɛɛrɛ jumɛn de kɛ nin waati in na cogo min ka se ka don da kelen fɛ ni bɔ da kelen fɛ ka o sabati Afghanistan jamana kɔnɔna la. Tarata uti kalo tile 17 Talibanw y'a yira k'a fɔ Afghanistan jamana kɔnɔna la u bi wele bila bɛɛ lajɛlen kɔni ma sigi ka fɔ o ka nun don nka bi n'a fɔ kuma min fɔra ani kɛwale minnu kɛra olu kɔni tɛ kelen ye marifa kɔni mankan bɔra fɛn min ye dugula dugu min n'an kama ko Jalalabad ale bɛ jamana kaɲangalanfan ka taa a kɔrɔnyanfan fɛ nisɔgoya taamakɛla dɔw kɔni jiginna siraba sanfɛ Afghanistan drapeau bi u bolo u bɛ k'a yira k'a fɔ u bɛ nisɔndiya ni Afghanistan ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔni tali ye o drapeau kofɔlen yeli de ma bɛn Talibanw olu kɔni ma maa dɔw y'a yira k'a fɔ maa kelen ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o bɔnɛla a nin na dɔw ko maa 3 don o cogo kelen fana don maa 12 ko olu de banara kunnafoni dina caman olu kɔni tun bɛ a kɛnɛ kan olu kɔni y'a yira k'a fɔ jamakuluba u nara ni Afghanistan drapeau ye u tɛgɛ kɔnɔna la u bɛ kule vive Afghanistan o de ye ala ka Afghanistan balo o cogo kelen fana don maaw ni o ye Talibanw ye u kun t'i fɛ fiyewu Afghanistan drapeau kɔni ka kɔrɔta sanfɛ jateminɛw fana y'a yira hali nin waati in kɔni na ko nin nisɔngoya taama kelen fana kɔni kɛra Kosto ale dugu la o bɛ jamana worodugu yanfan ka taa a kɔrɔnyanfan kɔni fɛ seereya caman kɔni y'a yira k'a fɔ nisɔngoya taama kelen o kɔni kɛra Afghanistan fan caman fɛ. Burkina Faso jamana ɲɛmaakɔrɔ Thomas Sankara ani a nɔfɛma maa 15 minnu kɔni bɔnɛra u nin na fanga jaso senfɛ san 1987 san o kiiri ninnu kɔni bɛna nun don Octobre kalo tile 11 san 2021 Wagadugu Burkina Faso ale faaba kɔnɔna la maa 13 minnu kɔni jalakilen don i b'a ye k'a fɔ Blaise Compaoré ale min ye Burkina Faso jamana ɲɛmaakɔrɔ ye ale tɔgɔ kɔni bɛ gafe la kiirisoba ma ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ kiiri ninnu kɔni bɛna kɛ wa da bɛna yɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye waga u ka kiirisoba min bɛ yen ni maa 2000 bi don a kɔnɔna la a ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna sɛbɛkɔrɔ kɛ o yɔrɔ kofɔlen kɔni na ka maaw hakili lajigi k'a fɔ Thomas Sankara ale de tun kɛra farafinna bolokɔni taamasiyɛn ye ka sabu kɛ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ye o Thomas Sankara de fagara fanga jaso senfɛ min ɲɛmaaya tun bɛ Blaise Compaoré bolo wa o yɛrɛ kɛra sababu ye ka Blaise Compaoré ka a lana fanga la san 27 Blaise Compaoré de ye o kɛ Burkina Faso jamana ɲɛmaaya la o san 27 kɔnɔna la dama maga fiyewu Thomas Sankara ale ka saya la. Centrafrique jamana kɔnɔna la an bɛna cɛba min ka kuma fɔ sisan a kɔni bɛ baara bila ka bɔ wasadenbulo ma ɲɛmaaya la wa wasadenbulo yɛrɛ birifini min fɛnɛ tun birilen don a kan o bɔra a kan k'a sabu kɛ ani banbaaci wale tigilamaw bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo banbaaci wale tigilama minnu tun bɛ fɛ ka Centrafrique jamana ɲɛmaa Faustin Archange Touadéra ka fanga dafiri malgré tɛ a tɔgɔ Karim Mekassoua kɔni ye colo sira ta a bɔra jamana kɔni kɔnɔna la maa dɔw y'a yira k'a fɔ a taara RDC jamana kɔnɔna la dɔw yɛrɛ ko a taara Congo Brazzaville jamana kɔnɔna la a bɛ sɔn ka i to yen ka colo sira ta ka taa Faransi jamana o kɔni kɔnɔna la kabini san 2021 kɔni na nin maa kofɔlen a tun man tɛ ka bɔ jamana kɔnɔ fiyewu ka sabu kɛ kiiri bi a nɔfɛ diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies olu ka gafe
dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ o gafe kofɔlen kɔni yɛrɛ bilara kɛnɛ kan juin kalo san 2021 kɔni na ko Karim Mekassoa maa don maa min ni ani jamana ɲɛmaa kɔrɔ François Bozize u tɛgɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo olu minnu tun bɛ fɛ ka jamana kɔni dafiri décembre kalo la waatiw kɔni na o cogo kelen fɛnɛ don o ni gafe kelen fɛnɛ b'a yira k'a fɔ a tun bɛ fɛ ka kɛ gouvernement maa ɲɛmaa ye ni u tun sera ka coup d'état kɛ jamana ɲɛmaa la an bɛ waati min na i ko bi Karim Mekassoa ni wasadenbulu maa ɲɛmaa kɔrɔ don a nɔfɛmaw kɔni y'a yira k'a fɔ a taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nka a tɛ sɔn ka boli fiyewu. An balima Hɔrɔnya TV lajɛbagaw ni de bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye Ala ka Maliba in kolo suma ka madɔnni da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ bɛn ani kelenya ani basigi ni ko to ɲɔgɔn tana ni ɲɔgɔn lamɛn Ala ka o sabati Maliba in kɔnɔna na Ala ka lakana sabati Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na Ala k'o kanya ka Ala ya bonya kama kira bonya kama anw karamɔgɔ la hɔrɔma kama sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ anw bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye ni o ye Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouku ye sijan ani kɛnɛya labanko ɲuman a bɛ masaramani bolo Ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔyɔrɔ ta diinɛ in labaraliko hukumu kɔnɔna hali bi kunnafoni kuncɛ kuma la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a y'aw sɔgɔlen to aw ka jabarani mandi la ni o ye Hɔrɔnya TV ni Ala sɔnna ma Asura jatɔw bɛ u bɛna o yira u la maa o maa n'i ma terrain kɛnɛ sɔrɔ ne k'i sɔgɔlen to Hɔrɔnya TV la u bɛna ja ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ ne ka o yira u la i n'a fɔ a ka kan cogoya min na hali bi an bɛ dugawu de kɛ Ala ka Asura nata in don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la Asura caman a bɛ masaramani bolo Ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la bonya ni kɔrɔta ni jurumu yafa minnu fɔra la Ala ka nɔgɔya diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ye Ala k'o kanya ka Ala ya bonya kama kira bonya kama anw karamɔgɔ Farouku la hɔrɔma kama sɔli ala rasuli o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi alamisa ma utukalo tile 19 san 2021 aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni masaramani ka jɛ